Senegal. Auzubillah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah ibadallahi salihin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambade TV shirfila la jaba amaw fo ka wali yumando ka del Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jide ko chayane na ukelengele na bela jelenkan bi wajulu kene kono amaw la dunya ka fo ame wasulo jamana kan an karamugo de fata tamani Shabihu abihi bani akumadani Sheikh Ahmad Tijani ay wulika joke ka be samba fulani muga November kalo kunce wati uma ki kunda wasulonga uka nindina darapo ye ka filin fala aduna chogo mina wasulongono ambora ko belal jelen yira awla bi ay wajulu belebele min ke tiaba kawye amina o bara de jira awla tiaba ka wajulu kene kan tiaba alimamiu adugutigi fogata se kafo nyama ya soma no ye meruye kata se wasulon tiabo ma no ye debite uye oluka chide bela jelen tume kene kono uye korofa muno la se ani dantigali kan ange je ko lu sheria amen na baga fu yana ga na baga fu ambe setigi mansafu mansami gala sababuri ka biyira an kenela ambo mansafu mansami gala sababuri ka norotigi ni se an ka kene kaya ambo setigi mansafu ka daga an yeli nanyine amma se ka asoro menala ya malate alatege asorola ambe bilibili fo ambe bestande fo bangonna alay toy kanka dugi mara alay toy kanka dui mara mwami nasoro yika haidra imaye aka mara sira bemaya silbuke amatografo akoko jogo ne bekera jogo nyumantigiye fremetere bondala re niya portu dunto i bondala o korole ko mogoy tegele ne mogoy kanyada portu tere bondala basande kamba fo amba kunyimano akera demba mi sinji a sinji kadi amba fonka sinji kadi demba nyumando momi te jamana kelendi mi te siya kelendi mi te jamu kelendi mi te dugu kelendi kono bela lem fara nyogon kan ko bela leke ka nyogon kanu wala foli min to mene bolo kunje si ayma ode niye ambe jama bela de la fo ka be dugu ka be ne ma ka be sila be yakono ma ka be dugu ka be ne ma ka be ayma me fene ka be ne ma ka be ka idala afo ko kaminin ka mo ba ka loni ajili kana yoro ndenga isabulo akwa anna kani ka konko ashenye yambi bela de na kani akuma kan koso ka baraka akuma kana ka do boya akuma kana ka baraka akuma kaola anyo nyama yambi naka go nyama yambi masaba o makisiya makuma kan betale ya ka baraka akuma kana naka kaola bi o dembrana kana an fe yambi ajala duguye ajala be ye kambe jema befo chebia msobia nga foli ba be ne be kuma musokuru tola ai wa here min kala nyani amba wo sado halado ala le yen natga ye wala am sa wala ka teme dambe ka kambe na ba fo mi mai na tosoro o kana i wa tosoro servi manan hajra nga foli ba ye anga foli ba ka krande ye anga foli be secretary ye anga foli be jema bela jele anga foli di kadi jema ma ala ka kene nyuma sigi ala ka nyuma wuli ala ka silam ya jiri ala ka sabati ambi ala fo ka ala barakada ka ala wala nyumando o du togola sous section de Yelankoro Soloba ko ka fo sirfuka e kwa bismillah ko ka fo bamada ni ka modenga e kwa bismillah ko ka fo Sarif Usman Madana Haidara ka wula kan sigi e kwa bismillah ko ka fo jogonyman tigi e kwa bismillah ko ka fo noro tigi e kwa bismillah mogo minu yeli be ibla siranyuma ka bismillah ko asira ya jama min be ambi alhamdulillah ni nyogo madili ka ke chamba ya ana marabbe dugo kolo ya do ko che shira ya mi nyogo kuma sheya wani awte ni jama nyogo ti soroya
an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a m'an ɲɛ Ala k'a m'an ɲɛ diinɛ in a kun bɛ na kɔlɔn minnu kɔnɔ aw de y'a bɔ a la bilahi b'a sɔrɔ silamɛya kɛra yɛlɛkofɛn ye mais aw de y'a kanu don a juguw la k'a kanu don a ɲiw na hali ni minnu jogo ma k'a ye u b'a dɔn ko tiɲɛ fɔra wa tiɲɛ ye la a sababu ye aw de an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'aw mɛn si la Ala ka mɔgɔw ɲɛ mɛn k'aw ye Ala k'aw dɔnbaga caya aw yebaga ye Ala k'o kɛ sirifu bonya kama ko Tijani i bisimila mɔgɔw mago bɛ dugawu la cɛw mago bɛ dugawu la musow mago bɛ dugawu la dugawu ɲini caman fɔra an ye ko an k'a f'i ye k'i ka dugawu kɛ mɔgɔw ye an b'a ɲini Ala fɛ i nala hɛrɛ min sɔrɔ yan Ala k'a sabati an ka député ye ne ci ka na o nɔ dɔ bila la Boubacar Sidibe ani Sayon Keita donc ne nana ka na o nɔ fa ka délégation bisimila vraiment ko ni min kɛla a ka commune kɔnɔ bi a ka cercle kɔnɔ u nisɔndiyara ka se a dan na parce que i bɛ fɛn min ɲini ni Ala y'a nɔgɔya i ye i t'a ye nisɔndiya le k'a ka foli bɛ délégation ye jama fɛn fɛn nalen o ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen bisimila kɛnɛ ni ɲuman sigilen ka kɛnɛ ni ɲuman wuli Ala m'o kɛla sirifukɛ min yɛrɛ nalen vraiment an ka dugawu b'a ye a yɛrɛ ka dugawu kɛ an ye a ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ duguw ye ka dugawu kɛ commune ye alors députéw tɔgɔ la k'u b'a ɲini a fɛ a kɛ dugawu k'u ye u mako b'a ka dugawu la su ani tele Serifu ka nali a diyala an ye n bɛ kuma Kiɲɛba jeunesse président tɔgɔ la n'o ye Sinɛ Sidibe ye a ko n ka bɔ ka foli kɛ Serifu ye k'a bisimila an bɛ kun kɛrɛnkɛrɛnyala commune tɔgɔ la commune dugusɛgi jeunesse président bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a bisimila an bɛ kun gɛlɛya b'an kan an ka commune kɔnɔ a ye jija a dugawu k'an denmisɛnw ye ka dugawu k'an mansaw ye pour que commune ka taa ɲɛ an denmisɛnninw ka sabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asilamaw an bɛ Ala fo ka Ala subhanahu wa ta'ala barikada masa min hinana n'a k'an si se bi ma o kɔfɛ k'an bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛn k'an sigi nin kɛnɛba nin kan k'o masa fo k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ nɛɛma ni kisi caman a k'a kɛ danfɛ yɔrɔ sɔn ka yirama kan o kɔfɛ a ka nɛɛma ni kisi caman kɛ danfɛ yɔrɔ sɔn ka yirama bɔnna kan o kɔfɛ a nisɔndiyali fari foni ne k'an karamɔgɔ Cheikh Ahmad Tijani n'a ka jama fo ka Ala tanu k'Ala barikada Ala min ye nin hɛrɛba la tigɛ tiɲɛbakaw ye n bɛ foli kɛ jɔn tɔgɔ la n bɛ foli kɛ an ka leader ɲɛmɔgɔba tɔgɔ la n'o wasolon leader ɲɛmaaba ye n'o Yanfoyila Laji Seku Sangare a ko ni sela kɛnɛ kan ko n k'a yira tiɲɛbakaw la k'a yira Cheikh Ahmad Tijani na ko a farikolo tɛ kɛnɛ kan ko nka k'a ŋɛŋiniya bɛ yan groupement de leader tɔgɔ la ko k'a fɔ k'a bɔla so a donna so k'a bisimila k'an bɛ kun ka ɲini Alahu Taala fɛ yara bi a bɛna min fɔ k'Ala k'a faamu ko ɲuman k'Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma an balimaw kuma tɛna diɲɛ min lɔgɔ bɛ mɔgɔw la a nisɔndiyalen fari foni n'i ye nisɔndiyabaatɔ bila k'a ka tasuma la fiyɛ n'a nunji m'a faga ayiwa a daji b'a faga an bɛ Alahu Taala deli min bɛna fɔ Ala k'a faamu ko ɲuman d'an ma leader ma dabɔ foyi kama an ka bɛn an ka se ka kɛ kelen an k'an janto maaba bonya la k'an janto mawludu kɛli la k'an janto an ka taabaatɔw la n'o ziyadaw n'a ɲɔgɔn ye o n'a ɲɔgɔnsiw hali bisa k'an ka hakili to la an ka bɛn an ka kɛ kelen k'a fɔ an karamɔgɔ Cheikh Ahmad Tijani n'a ka jama ye an'an karamɔgɔ Mamadu Tarawele k'a bɔla so a donna so k'a bisimila yara bi ni ɲɔgɔn na caman bɛ Ala bɔ Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an laban k'o ɲa kira n'a sodiɲɛw kama sɔli ala rasul Amadenw an bɛ Ala fo ka Alahu Taala barikada kosɛbɛ dan tɛ barikadali min na naam hakɛla Ala yɛrɛ hakɛla ni min ka kan Allahu akbar an bɛ sɔli kɛ kiraba kan min ye Muhamadu ye a n'a sodiɲɛw a n'a ka sahabaw Amadenw foyi tɛ an fɛ fo foli kosɛbɛ wasolon bɛ tɔgɔ la k'a daminɛ fo wasolon daminɛ la ka taa se fo frontière la naam n'o ye ani Côte d'Ivoire ye n'o ye ani Lajinɛ ye mara o mara b'o kɔnɔ wasolon tɔgɔ la
anw bɛ foli kɛ olu tɔgɔ la Allahu akbar a dugutigiw naam a maabaw a alimamu a cɛw n'a musow maakɔrɔ ani denmisɛn ko an bɛ Ala fo su in na ka Ala barikada kosɛbɛ Ala ye fɛn kɛ an ye ka fɛn di an ma naam min ɲɔgɔnna ma deli ka don an fɛ wasoloya fɔlɔ Allahu akbar takbir amadenw Traoré ne b'a faamu naam Solomani Jara yan ye ne faso ye Allahu akbar titemo an bɛ wasolo abana yan y'an woloyɔrɔ ye oho an nisɔn ka di bi oho o de la an bolila kana fara an faw kan ya Allah kana fara an baw kan naam ka fara an ka dugu alimamu n'a karamɔgɔw kan kosɛbɛ an badenw k'an sigi ka an karamɔgɔ makɔnɔ ya Allah ka Alakira jeli sanuya in k'a makɔnɔ oho n'o ye Ahmad Tijani Haidara Sherif Usman Madani Haidara jeli do wallahi Alakira jeli do kosɛbɛ anw de wasolo ya bi ko an ye karamɔgɔ ye anw mana ya bi oho ko an ye alimami ye anw tiya bi naam mmadenw ko jɔyɔrɔ dɔ bɛ anw na ko fisamantiya dɔ bɛ anw bolo Allahu akbar anw nana fara aw kan de oho an somɔgɔw ya Allah ka se ka baara fin kɛ o de la an nana an ko dimi bi don an na ya Allah Traoré n k'u k'an ka jita sisa yira n na n da fa mana kɛ min ye o k'o fɔ n ye ne mana ya ko n ye karamɔgɔ ye Traoré ne nana ya n garibulama n kalandenama Allah ko Alakira jeli sanumaw bi na n ka na baara dɔ kɛ ka se ka dɔ sɔrɔ o hɔrɔma la Allahu akbar atitemo kan Allah atitemo kan anw tɛ karamɔgɔ ye ninnu kɔrɔ anw ti fɔle ko alimami la ninnu de ye alimami ye abana Traoré wasolo n'aw b'a dɔn min bɛ an bolo bi an bi si ka Ala fo an bi si ka Ala barikada Allahu akbar an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mɔgɔ wɛrɛ kana fɔ mais anw yɛrɛw bɛ se k'a fɔ wala anw wasolon ka denw anw ka maabaw ye jɔnni ye yan dɔnkilidala wandew anw ka maaba ye jɔnni ye yan dɛmɛfɔla wandew anw ka maabaw ye jɔnni ye yan gɔnifɔla wandew anw ma diinɛtigi anw t'a dɔn k'o ka kan ni bonya ye Traoré ni Ala nana nin kɛ anw ye bi anw ka nisɔndiya ka Ala fo ka Ala barikada nka min bonyara an bolo bi an karamɔgɔ n'an ma dan sɔrɔ o la wallahi an sigilen yan n'an ɲɛjiw bɛ jigin an yɛrɛ ma ka n'a ye dugu in cɛkɔrɔw a musokɔrɔw dugutigilakaw dugu maabaw ka na se alimamuw ma bɛɛ nana sigi ka sirifukɛ kɔnɔ wallahi tile ma fɛn k'u ye a ma fɛn tiɲɛ u ye ne nisɔndiyara takbir ne y'a dɔn ye ko ne ka dugu kisira wallahi ne y'a dɔn ya o kuma n ko ɲankuma a ka bɔ a ka sɔrɔ Ala bolo a ka yafa anw ka jamana ma ka anw bila hɛrɛ minɛn kɔnɔ anw b'a dɔn o bɛ kɛ mɔgɔ minnu ye yan o ye ni fɔlikɛlaw bɛ na mais k'o kɛ dɔnnibaa ye jango Alakira joli an ma dan sɔrɔ o de la mais dugu wasolo ɲamana a k'a dɔn a y'o min kɛ a ye Alakira ka kumakan dɔ de labato wallahi foyi tɛ anw bolo nin kɔfɛ fo Ala yafa Alakira ye o de fɔ ne ta ye n ye min ye n bɛ k'o de lakale ka kuma di an karamɔgɔ ma a y'o de fɔ a ko mɔgɔw n'aw mako bɛ diɲɛ hɛrɛ la n'aw mako bɛ diɲɛ lafiya la n'aw mako bɛ diɲɛ bonya la Alakira ko cogo di ko a ye ne somɔgɔw bonya a ma fɔ ko silamɛw dɛ ko aw adamadenw n'aw mako bɛ diɲɛ hɛrɛ ni diɲɛ bonya ni diɲɛ kɔrɔta la n'a b'a fɛ Ala k'aw sɔn diɲɛ sɔnfɛn ɲuman na a ye n somɔgɔw bonya n balolen wa n salen kɔ a y'o bonya an zemuhum a y'o bonya o kɔrɔ o place ye min a y'u ka place d'u ma aw ta tɛ olu de ta dɔn Ala de y'a d'u ma
ayu boye wa akrimuhum ni ye nin fɛn fila da ɲɔgɔn kɔrɔ a kumaw ka surun ɲɔgɔn na mais u kɔrɔ tɛ kelen ye anzimuhum a y'u bonya u ni place min ka kan a y'a d'u ma olu de ye ɲɛmɔgɔw ye olu de k'a ka lamɛn olu de bɛ labato n'aw sɔnn'o ma Ala b'a aw sɔn wa akrimuhum a y'u la nisɔndiya sɔrɔ a ye fɛn k'u ye min b'u nisɔndiya a y'u bonya wa fadiluhum a k'u fisaya ka tɛmɛ a yɛrɛ kan walahi samara min bɛ don ninnu sen na o ka fisa ni anw ye ninnu sen samara n'i y'a embrasser Ala b'i kanu Ala bɛ k'i fɛ Allahu akbar atakbir wa anw bi sa o sira in de kan anw ti bɔ o sira in kan n'o nɔrɔ donna wasolo yan sirifukɛ Ala wasolo ko k'i bisimila ye k'i b'i ka dugu la i b'i faso la wa u b'i fɛ solo kabini n'a kɛra bonyaw de bɛ yen misiw dira sagaw dira baw dira ko k'a di sirifukɛ ma a k'a dɔn yan de y'a ka jamana ye a tare ya wa ko daminalen don wa a ti ban fo ka taa buru fiyɛ nin ti jɔ kun من الجبار من القهار من السلام من القدوس واحد ola solo an bɛ kuma surunya an ta kana kɛ wajibi ye an ta ye nisɔndiya kuma ye ani bonya kuma ye wasolo yɛrɛ k'i jirɔja nin na an ka taa ɲɛfɛ n'o kɛra an bɛ Ala ka hinɛ sɔrɔ n'o kɛra an bɛ Ala ka yafa sɔrɔ nin y'a daminɛ ye an karamɔgɔ yɛrɛ ko nin bɛɛ kɔfɛ ale yɛrɛ bi kɔfɛ wa a bi kɛ Amadu Tijani an b'a f'i ye duwawu k'a ɲɛ an mako bɛ duwawu la ko Ala kana an dɛsɛ in na nin jamana in b'a bɛɛ yala ya k'a ban ni Ala ka diɲɛ ye n'aw ye duwawu kɛ ni Ala ka diɲɛ ye nin jamana in i b'a bɛɛ yala ya k'a ban o ma ne bi da yan nisɔndiya kana an bila fɛn fɔli la min ni fɔli man kan k'a fɔ an karamɔgɔ ye k'a bisimila ye n ko Alakira ko ka ninnu ɲɛda filɛ dɔrɔn ko jɔn juru min bɛ bɔ k'a bɔ i la i n'a fɔ ni yiriju n'a bulu jara a bɛ bɔ cogo min na ko jɔn juru min bɛ bɔ k'a bɔ i la ten ninnu ɲɛda filɛli ni dusukun ɲumanya ye ko wa n'i tɛ ninnu nɔ ko ninnu ye alikaba de ye n'i donna alikaba kɔnɔ ni dusukun jɛlenya ye ni Ala dɛnɛya ye i juru min b'i bɔ i la cogo min ko ale somɔgɔ ninnu ɲɛda filɛli k'a bɛ n'a fɔ i donna alikaba kɔnɔ i juru min b'i bɔ i la Ala k'an juru min bɔ an na ka dugawu kɛ an karamɔgɔ Ala k'a mɛn an kɔrɔ sirifo Ala k'a mɛn an kɔrɔ dɛ an bɛ sa aw ka jɔnya juru la walahi Ala ka yafa an ma Ala aw fitinin bamananfini na aw ka jɔn y'a ye Ala bi da fini min na o ka fisa ka tɛmɛ anw kan ne bi da ye hakɛto b'a ka sɔli ala Muhammad wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah ninnu bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ kuma nana tɛngun an karamɔgɔ la ani an karamɔgɔ den Fata Tamani Shabihu Abihi Bani Aku Madani Sherif Ahmed Tijani an ka jɛ k'a ɲɛmada بعد أعوذ بالله السميع العليم من وسوس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وصحابته غر الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمبدو أن بيغلفو كعلى بركة أمي كشي عن النعمة يني على بفي أكو كاكا نبي من بكا نوي على كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أنا على كرا سولي نسانمو أنا كصحابة نمو ani mɔgɔ ɲuman minnu ye u nɔfɛ tugu ni ɲumankɛ ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ka ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka ne ni aw ye u la o kɔfɛ ka bɛɛ fo ne silamɛya ka foli ye ni o de ye Ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan Ala ka n'a hamu dilan
ala kan sago dama laban ko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an'aw wasa ala k'an'aw kɔrɔta ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa ali alhamdulillah bi an bi wasolo kɔnɔna la yan ka bɛn le 21 11e mois 2020 dugu la min bɛ wele ko cɛba an bi o kɔnɔna la ni jamiyatu ansarudin islami ka laɲini ye karamɔgɔ seyid sharif usman madana haidara a ka den di min bɛna fara o kan kanuɲɔgɔnw balimaw sinjiw kana o ɲɛnafin bɔ waatinin kɔnɔ ka kanu kurakuraya hali bi an bɛ o siratigɛ de kan o la ala sɔnna an y'a fɔ karamɔgɔ a ye anw bila kana fara an balimaw kan ani an kanuɲɔgɔnw kan wasolo kɔnɔna la yan an bɛ o sira de kan wa an fana donna yan an nana bonya ani karama de sɔrɔ yan n'o ye an ka dugu maabaw ye dugutigiw alimamiw ani ka fara dugu mɛriw kan ani u ka debitew kabiri wulada in na o y'u ka baaraw bila ka an kunbɛn nin kɛnɛ kan yan wa a b'o cogo kelen na su in na o n'an bɛ nin kɛnɛ kelen in fana kan ala ta hukumu kɔnɔ an b'u fo k'o wale ɲuman dɔn o ma da o ka wuli ka jɔ ma k'a fɔ o k'an kunbɛn ka kanu yira an na o ma da o ma o tilala k'o bololafɛnw di silamɛya tɔgɔ la silamɛya ka dɛmɛ sira kan ka di an ma n'o ye baganw ye ani o se an ka kunbɛli la o sara bɛ ala bolo ni maa ye fɛn kɛ ala kama solo kana sigaw la o ti pɛridi ala bolo e b'o dafalen sɔrɔ ala bolo ka ɲini ala fɛ ala ka sarako ɲuman di an n'u ma dugutigi ye ala k'a mɛn a ka dugu kunna ala ka hɛrɛ don a ka dugu kɔnɔ ka ɲini ala fɛ imam ala k'a mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ silamɛya yarabi ala ka sabati diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ala ka sabati nin baara ninnu kɔnɔ an bɛ an ka mɛriw fana fo minnu ka fɔ kalifalen do o la an b'a ɲini ala fɛ komini ka ɲɛta yarabi ala k'o sabati hɛrɛ caman bɛ ala bolo dugu in kɔnɔ ala k'a doya ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammad o la leader ɲɛmaa fana kumana leader tɔgɔ la ka leader ka hakililaw yira a dabɔw bɛ kun minnu kama n'o ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ye an bolo ka di ɲɔgɔn ma an minnu ka faamu ye kelen ye k'a fɔ silamɛya diinɛ ye bɛn ni kelenya diinɛ ye diinɛ min bɛ sɔn ka baara kɛ ni maa wɛrɛ ye hali min tɛ silamɛ ye jangoya silamɛ ɲɔgɔn mali dɔn bɛ n'o de ye ka kɔrɔ o min ni siranko bɛ ka k'a ɲɛ ko a bɛ ka daɲa walima hakilila wɛrɛ bɛ na min bɛ k'a kɛlɛ o la bolo ka di ɲɔgɔn ma mun ka sɔn k'a yira ko silamɛya yɛrɛ ye kelenya diinɛ ye silamɛya ye koto ɲɔgɔn tala diinɛ ye alhamdulillah ala ni ce an b'a ɲini ni faamu ye silamɛya kɔnɔ ala kira nana ni o min ye ala ka silamɛya sabati o sira in kan ala ni ce ala ye latigɛ kɛ ni an ɲuman se ye an badenw fɛ wasolo mara kɔnɔ min kun layinna a bɛ san caman bɔ karamɔgɔ a n'a ka denbayaw o kana jɔ mara ninnu na sabu a bɛ san caman bɔ i bɛ se k'a fɔ san 30 ko kanuɲɔgɔnw jamiyatu ansarudin islamiw o bɛ yan mara ninnu kɔnɔna la minnu kɛra karamɔgɔ fɛ ka k'a ka denbaya fɛ ka fara o kan o caman bɛ yan o y'a laɲini an ka se yan ni an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ ye Mohamed Tarawele a bɛ waati jan bɔ a bɛ a labɛnw na ala sɔnna a sabatira ɲinan ni an ka cɛkɔrɔba fana ka ɲinini ye
ni o de ye Isa Sangare ani ka fara a ka tɔnden tɔw bɛɛ kan ani ka fara ansaruw bɛɛ kan mara in kɔnɔna la bɛɛ ka laɲini kɛra an kana an sen jɔ an balimaw la an sinjiw la an ka wuli kun an mana Jamiyatu Ansarul Islami dama kama la an nana bɛɛ lajɛlen kama an sinji bɛɛ an silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ an nana bɛɛ kama wa ka fara kan kuma dɔ la hali minnu tɛ silamɛ ye an nana bɛɛ kama solo n'Ala sɔnna k'aw fara ɲɔgɔn kan ni ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔya la balimaya la o ye fɔlɔ ye an bɛɛ bɔra Adama de la an bɛɛ ye jamanaden kelen ye mun bɛ yen kuma dɔ la ne dan bɛ n bɛ diinɛ min de la ne o ye silamɛya diinɛ ye dɔw yɛrɛ bɛ yen kuma dɔ la ale m'o faamu sɔrɔ o la ne tɛ k'o kɛlɛbaa ye la ne dan bɛ min na n'o ye tiɲɛ ye n bolo n ka o tiɲɛ lase ale ma ni tiɲɛ don hakili ye Ala ye faamu di a ka jɔnw ma tari m'a faamu o de la silamɛya la Ala tilala o la pewu ko la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy k'a fɔ karabali tɛ diinɛ na jakuya tɛ diinɛ ye la min bɛ aw ma ko a y'a lase ka bɔ ni Ala yɔrɔ n'a ye min ja o ka sɔn a bɛ ten de o la an b'o de fɔ ko an wulikun ye bɛɛ ye sigi minnu bɛ kɛ ka ɲɔgɔn hakili lajigi Ala la ani an yɛrɛ nakun na nin ɲɛnamaya in kɔnɔ fɛn nafaba b'a la dɛ ni kɛnɛ ye kɛnɛba ye mɔgɔ minnu bɛ ka seereya kɛnɛba filɛ o de kan n'o ye kɛnɛ min ma sigi foyi kama Ala ko kama kɔ nin kɛnɛ in sigira Ala dɔrɔn de kama o la maa k'i ka baara bila kana sigi ka lamɛnli kɛ o kɛnɛ kan Alakiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ye bonyaba fɔ nin kɛnɛ ninnu na kira ko a ka sahabaw ma don dɔ la a ko n'a bɛ tɛmɛ alijinɛ nakɔforo la ko a y'a jija a ka maaw t'a la maaw a y'a jija a ka nafa n'a ye a ka Ala fiɲɛ alijinɛ nakɔforo a yirisunw kɔrɔ ka tila ka maaw t'a la sahabaw ko kira ma diɲɛ kɔnɔ yan alijinɛ nakɔforo ye jumɛn ye ko maa bɛ mɔ sɔrɔ o la Alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko nin ɲɛnamaya in kɔnɔ ko alijinɛ nɔgɔforo ye Ala kofɔ yɔrɔw de ye Ala bi kofɔ kɛnɛ minnu kan ko olu de ye alijinɛ nɔgɔforo ye mais nin kɛnɛ in de seereyabagaw ka dɔgɔ tari m'a faamu mais seitanɛ kow bi yɔrɔ min o de seereyabagaw ka ca an bɛ nafa sɔrɔ min na la min bɛ da diɲɛ dama ma wa n'i y'a diɲɛ nafa sɔrɔ ni o de ye i ni ɲɛnajɛra ka ɲagari i bɛ tila ka taa kɔntanandi kɛ Ala ye nka nin ye jumɛn ye kɛnɛ min a daminɛ tanunen don a laban tanunen don mɔgɔ bi lamɛnni minnu kɛ nin kɛnɛ bɔɲɔgɔnko kan sabu o de y'a kɛ alijinɛ nɔgɔforo ye sabu baara de bɛ maa se alijinɛ kɔnɔ wa baara ninnu bi dɔn yɔrɔ min o de ye Ala yɛrɛ ta bɛ fɔ yɔrɔ min ye o la ni jɔnsɔn na k'a lamɛn ni tulo kunnandi ye ka sɔn ka baara kɛ n'a ye a b'i nafa diɲɛ na yan ka sɔrɔ ka taa se lahara ma silamɛya nafa ye nin de ye diɲɛ ani lahara nka lahara ta ye jumɛn ye ko tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ i ye min kɛ nin diɲɛ na yan ko o nafa ta yɔrɔ o de ye lahara ta ye tari m'a faamu o de ye lahara ta ye n'o tɛ silamɛya tɔnɔ fɔlɔ bɛ bɔ diɲɛlatigɛ in de la silamɛya nafa fɔlɔ bɛ sɔrɔ yan de o de la suratu rahman na Ala ko ten wa man kafa maqama rabbi jannatani ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ ni maa min siranna Ala ɲɛ ko alijinɛ fila bɛ o tigi bolo alijinɛ fila mufassirina dɔw minnu ye tafsiri k'a la a kumabaw ka ca la nka an bɛ dɔ sɔrɔ an ka karamɔgɔba dɔ la a b'o de lakale a ko mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ ko alijinɛ fila b'i ye la ko n'i ye alijinɛ sɔrɔ ka ban a banna
yɔrɔ so kelen dama walima so fila k'o tɛ k'a fɔ so fila de b'i bolo alijinɛ kɔnɔ la ko alijinɛ fila ko o ye diɲɛ i bɛ min sɔrɔ ye ani lahara i bɛ min sɔrɔ diɲɛ i bɛ min sɔrɔ alijinɛ ye mun ye lafiya kɛyɔrɔ hakili latigɛyɔrɔ ni mɔgɔ kɛra silamɛ ye fɛn fɔlɔ min bɛna jɔn na o de ye hakili latigɛ ye nin ye wulibali ye dɛ k'a fɔ n minɛna bi a taatɔ filɛ kaso la k'a ye mɔgɔw ka wari namara la ni silamɛya sabatira k'ala ye sira sabati o bɛ bɔ a la pewu a binna walimuso kan a minɛtɔ filɛ nin ye ni ala ye sira sabatira o bɛ bɔ a la pewu ko ni mɔgɔ min siranna ala jɔyɔrɔ ɲɛ ko alijinɛ fila b'i ye nka ka kɔ diɲɛ ta ɲɛ k'i lahara ta ɲɛ k'i bɛ don diɲɛ ta kɔnɔ e n'i bɛ lafiya e n'i bɛ lafiya ne ye wulibali ye dɛ ni lafiya n ye sira dɔ de f'i ye nka kuma dɔ la o to yen hadamaden min ni a ɲɛ tɛ ala la ko a dusukun ɲɛsinnen don diɲɛden ma ka sama diɲɛden nɔfɛ walahi o bɛ gɛlɛyaw de la gɛlɛya dɔ kɔfɛ a ne tɛ lafiya sɔrɔ fiyewu ne ye kuranɛ ka kuma ye wa man arada ani zikiri ni min ɲɛ kɔ don ka bɔ ne ala ta'ala ko sumali ma ne ala mago bɛ min na ka a bila o sira kan ni mɔgɔ min y'i yɔrɔ ma janya k'i kɔ don ka bɔ o wale kɛli ma fa inna allahu ma'ishatan danaka ne ye tiɲɛ wallahi ni mɔgɔ min kɔ donna ala diɲɛ ɲinini ma ni mɔgɔ min kɔ donna ko ala mago bɛ min na joona ni ma fakoyali ni kandali ni sanuyali ka bila ale ala ta'ala ka saka ni min kɔ donn'o la ala k'o de bɛ balo diɲɛna ya balo kurunin na ne ye wulibali ye dɛ wallahi hali ni ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ka faamaya sɔrɔ ka nafolo caman mara maadama jɔn min dusukun gulolen tɛ ala diɲɛ ɲinini la wallahi a bɛ balo kurunin de la e min n'i ka nasɔngɔ kuma dɔ la a ka gɛlɛn i ma wallahi i balo cogo ka kusa a balo cogo ye maadama e ɲɛsin bɛ ka ala ma mun bɛ na o ye kari ye ka kun n'i yɛrɛ ye ko ala ye min di yan min yɛrɛ wasa n'o ye mɛ kuma dɔ la miliyari bɛ minnu bolo o bɛ si u ɲɛna de minnu ɲɛsin tɛ ala ma dɔ bɛ fara a kan di bilahi u bɛ taa saga bɔ a kɔrɔ k'a sɔrɔ u nata ma fa k'a sɔrɔ a ma ban fiyewu bilahi o bɛ ka min miiri diɲɛ nɔfɛ nafolo nɔfɛ e min ka nasɔngɔ t'i bolo walahi e t'o hakɛ la ne wulibali ye dɛ i m'a ye fanga fana bɛ taa n'i ye diɲɛ maramasakɛw lajɛ maratigiw n'i y'a lajɛ n ka to a la min bɛ fɔ n'u y'u ka hakɛ ye o bɛɛ kɔfɛ n ka s'a la fo n'u dɛsɛra n'o tɛ a si tɛ fɛ ka bɔ yen nin ye wulibali de ye nin ye tiɲɛ ye kuranɛ ko ten ni min kɔ donna ale ala ma ko i bɛ balo o balo kɛ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ k'a balo bɛɛ koronnen don a bɛɛ bɛ kɛ dekun dɔ la dekun o la min bɛ diya ko ne ni aw ka ko an ka ɲɛsin ala ma an k'an yɛrɛ di ala ma n'an ye ala sɔrɔ fɛn bɛɛ b'an bolo nka n'an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n'an ye ala jɛ an y'a bɛɛ lajɛlen cɛ jɔn kan ka n tɛ faamu ka an yɛrɛ di ala ma waati kow de don tari ma faamu ni diɲɛ sugandira an bolo ni diɲɛ sugandira an bolo lahara kan dɔrɔn ko an bolo y'a bɛɛ jɛ o la kuranɛ ko ten suratu a'la la a y'o de fɔ bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhirah khayrun wa abqa inna hadha la fi suhuf al-ula suhuf ibrahim wa musa kuranɛ ko ten de a ko mɔgɔ aw kɛra diɲɛlatigɛ de fɛ a ye diɲɛlatigɛ de sugandi a kɛra o de fɛ a bolila o de nɔfɛ tuhibuna al-ajila telima aw bolila o de nɔfɛ nka ni yɔrɔ telima sɔrɔ yan nka lahara ta ye hɛrɛma ye dɛ kuranɛ ko ten de ko a bɛ boli telima min nɔfɛ n ka nafolo sɔrɔ telima na n ka n kun sigi mɔgɔw ta kun n ka se boli o kan n ka kɛ faama ye ka fantanw joli min n ka kɛ o faama ye
ne ka kɛ nafolotigi ye ka fantanw ka hakɛ minɛ dugukolo min b'u bolo n bɛ taa n sen don a la k'an daraki sabu se bɛ ne ye justice minnu kan ka sigi ka hakɛw segi min ka wari bɔ k'a don olu bolo olu fana ye Ala bila ka Ala janfa olu minnu dɔw bɛ Ala jɔyɔrɔ la ne nana anw ka fantan jamana ninnu kuma dɔ la an tɛ taa ɲɛfɛ fiyewu minnu ne se bɛ olu ye olu de bɛ bin se tɛ minnu ɲɛ kan wallahi Jabir ibn Abdullah a ka sogo dɔ la sogo 10 a ye nin min kɛ n'a taara lakale Ali ibn Abi Talib ni a ye a ɲɛw fɔ a ye sogo kelen kun b'a la a ko n sogora k'a ye misibaw olu de bɛ ka balo hali bi misi minnu fasalen don olu de bɛ k'olu biri ka balo u nɔnɔ na misi minnu fanga dɛsɛra ka ban n'u lafulen don mais misi minnu gulonlen don ɲɛ b'a la hali bi olu de dabirilen bɛ misi minnu fasalen don o sin na k'a tɔ min hali bi Ali ibn Abi Talib ko a ma ko n'i m'o dɔn diɲɛ tɛ wuli fiyewu fo minnu bɛ kɛ se kunna fanga kunna olu ka balo o ka fantanw joli la hali bi sendenw ka hakɛ f'u k'a tɔ darakiw la wa n'o sabatira yɔrɔ o yɔrɔ hinɛ bɛ ban ye bilahi o de la anw ka jamana ninnu hami jamana don kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana Mali bi hakilima kan ka hami a la sabu fɛn o fɛn ni o kan kana bila ni ɲɛfɛ min b'a bɛɛ kɔnɔ o de ye n bɛ taa jamana in n b'a mɔ bɛɛ bɔ k'a kɛ n da ye cogo di nin de don nin de ye anw ka jamana ninnu segin a kɔ ɲɛtaa bɛ jamana minnu kan olu y'a ɲini laadiriya ka sabati ko e min b'i bila bɛɛ kunna i tɛ se k'a bɛɛ minɛ la olu ye o jija k'u se k'o la kosɛbɛ mais anw fɛ yan faama minnu bɛ bila yan se min bɛ olu ye a tɛ farajɛ faamaw ye olu minnu bɛ miliyariw juru don anw na mais bilahi se min b'anw ta ye a tɛ o ninnu ye mun na sabu u ye fantanw maa kelen bɛ maa ba kelen ni yɔrɔ dun a ka foyi t'a la fantanw ɲɛji tɛ jɔ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hinɛ tɛ yen n de ye balaw y'an kunna o de la an kan ka miiri bi ko ka boli mɔgɔw nɔfɛ tɛ an ka boli an yɛrɛ nɔfɛ o ye jumɛn ka hakili ka miiri sɔrɔ ko jamana in jɔnniw hami bɛ se ka ye ko ninnu bɛ jamana in don da la ka kɛ fantanw ka hakɛw tangaba ye ɲɛ kan ka sin olu ma ka tɛmɛ minnu bɛ ɲɛsin an ma n'u ka nafolo n'u ka sɔrɔw ye sabu u bɛ ɲɛsin an ma waati min o bɔlen kɔ a la u t'i ye bilen o de la an kan ka kɛ hakilitigi ye an ka walanda de y'an fara ka don yan bi sabu jamana in hami kan ka jamanaden ɲumanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jamana in bɛ taa cogo min na bi miiri kan ka kɛ ko kana sama foyi nɔfɛ fo jamana in yɛrɛ ani e yɛrɛ o la n'i bɛ sama i yɛrɛ nɔfɛ ne tɛna sigi a dɔn ko ni min bɛ sigi i jija min bɛ se k'i ka hakɛ tanga fara o tigi kan a mana kɛ maa o maa ye tari ma faamu miiri kan ka kɛ nin de la o la an bɛ fɛ ka mun fɔ ko faamaw maadama faamaw bɛ fantanw joli bɔ hinɛ tɛ sabati ye fiyewu wa n tɛ sabatira an fɛ yan anw ka fantan jamana ninnu kan se dɔɔni minnu b'a sɔrɔ olu de ta y'a bɛɛ ye wa a nafolotigiw olu de ta ye hakɛ bɛɛ ye hali min t'u ta ye sabu a bɛ jumɛn na a bɛ kiiribulon de la kiiribulon de b'a tigɛ a bɛ daja jɔn na se bɛ min ye ne wulibali tɛ o de la an b'a fɔ kiiritigɛlaw ye a bɛ pilasi min na Ala jɔyɔrɔ don bilahi a y'a dɔn tiɲɛ don a bɛ kuru ka d'aw ma bi a b'a minɛ kuma dɔ la ka sini avenir préparer a denw ye n'a ye mais minnu b'a hɛrɛma sɔrɔ ka dɔgɔ dɛ bilahi a ye nafolo caman tɛ ka compte bloquer n'a ye la kuma dɔ la i b'o de kɛ a bɛɛ bɛ tila ka taa don bana dɔ la e yɛrɛ la a fura tɛ sɔrɔ fiyewu bilahi a bɛɛ bɛ laban ten de a ye a dɔn dɔrɔn ko se bɛ Ala ye n'i ye fantanw tɔɲɔ k'u ka hakɛw bɔsi u la a dɔn ko waati ko don se ninnu bɛ ban i na dɛsɛ yan bana ni bana min dɛsɛ kɔrɔ n'i dɛsɛ nka n'o si tɛ don dɔ la i bɛna ta ka bɔ nin ɲɛnamaya in kɔnɔ k'i di Ala kelen de ma se bɛɛ bɛ Ala min o de la kuranɛ bɛ nabatɔw ɲininka ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra e bi an nana a kelen dama k'a sɔrɔ e tun bɛ défilé ni maa ba yirikaw de ye faama ne kun bɔra maa si tɛ jɔ bilen nka bi ji'tumuna furada masakɛ se bɛɛ bɛ e min ye
ni jamana bɛɛ mara b'i bolo nka i kelen filɛ i ka ala bolo sa ji'tumu nafurada nafolotigi e min kun bɔra i bi mɔgɔw cɛlen i nɔfɛ sabu se b'i ye ala y'a d'i ma o la a ko a kɛɲɛ n'i yɛrɛ ye nka n'i ma sɔn o ma a dɔ don dɔ la i bɛna cɛ ka bɔ nafolo in na pewu wa i jɔra ni minnu ye maa si tɛ fara i ka i da don dugukolo kɔrɔ nin don dɛ e mɛ ne kɛnɛkan ko de ye ne n'aw bɛ nin kalama fangatigiw taara setigiw taara ka bɔ u ka nafolo la ni wari kun bɛ u lajɔ k'u bali ka bɔ saya ma bilahi o kun tɛ taa sabu fura ntanya tɛ dɔgɔtɔrɔ ntanya tɛ bali waati se don a setigi ne yɛrɛ ye nin dɔn ka ban i kan k'i ka jɛ i ka se kɔ ka ɲɛsin ala ma sa o mɛ nin faamu de sɔrɔ ka gɛlɛn bɛɛ ɲɛsin bɛ diɲɛ de ma ne nin yɔrɔ nka ni setigiw y'a faamu ala ye nin yɔrɔ min d'a ma a kan k'a dɔn ko ani ala ka jɔnw ta don a kan k'a dɔn ko ani ala ka jɔnw kan ka jɛ a la a kan ka sarakatiw bɔ k'a di ala ma a kan ka jɔyɔrɔ ta ala ko la mɛ ni ye maa o maa jɔyɔrɔ ye ala ko la anw fɛ yan tuma dɔ la hɛrɛ dɔɔni kɛ bɛ maa min ye don nka setigi ko miliyariw filɛ nin bolo ala ko sira kan o ka dɔgɔ anw fɛ yan bilahi se yɛrɛ de bɛ mɔgɔw ko dɔn ala ma pewu pewu ka mɔ kuranɛ ko tewu ne kuranɛ yɛrɛ ka kuma de ye ko innal insan la yatgha an ra'ahu istaghna a ko wallahi hadamadenni bi yaada ka kafa kuma dɔ la n'a y'a ye ko seba ye dɔrɔn a bɛ ɲinɛ ale ala kɔ mɛ ka sɔrɔ a sen da a bolo kolon kuma dɔ la o birilen don misiri kɛrɛ la ye o ɲɛsin bɛ ala ma o de la Seydina Ali ka kuma don a ko cogo di a ko kana cɛ tanu fiyewu a fandalama n'a ye se sɔrɔ n'i ye kulɔri min y'a la k'o de y'a kulɔri ye ne wulibali ye dɛ cɛ caman n'i bi jɛ ɲɔgɔn fɛ yan o ka se sɔrɔbaliya don bilahi n'a dɔw ye se sɔrɔ i b'u ɲini ka dɛsɛ u sen t'i ye ala ko foyi la bilen amina amin ne kuranɛ ka kuma ye o la anw bɛ min fɔ o de ye an ka hakili an ka ala ye ka ala dɔn an ka tugu ala nɔfɛ setigi faama nafolotigi ko an ka miiri ka ala dɔn jango kɛrɛnkɛrɛnlen na dɔnnibaw ko an ka ala dɔn an ka ala dɔn dɛ mɛ anw caman de ɲinan bɛ ala kɔ an ni yɔrɔ dɔnnibaw ta kɛra hasidiya ye ka ban ɲɔgɔn na pewu tuma dɔ la n'a yɛrɛ minnu bɛ ka mɔgɔw ɲini k'u ɲɛsin ala ma ka mɔgɔw bɔ setanɛ bolo tuma dɔ la olu ka dɛmɛ bali a bɛ ɲini k'olu de kɛlɛ bɛɛ bɛ bila olu de la an bɛ fɛɛrɛ kɛ an b'u bin cogo di u bɛ fɛn minnu kan an bɛ olu kɛlɛ di se ka kɛ u la se bɛ kɛ tiɲɛ na tiɲɛ dɛmɛbaa ye ala de ye wolibali do dɛ tiɲɛ dɛmɛbaa o ye ala de ye ala bɛ ka fɛn min dɛmɛ ni maa min y'o kɛlɛ k'i bɛ kɛlɛ fu de la bilahi ne de la fo segin ka kɛ silamɛya ɲuman in de ma kuma dɔ la e b'a ɲini ka ala ko dɔnni di maa ma a ti min na e jumɛn e min ko i ye silamɛ ye mɛ e min ko i ye silamɛ ye yala e bɛ se ka ala ko dɔnni di jɔnni ma k'a bɛ sɔn a la e yɛrɛ ye silamɛ a qualité jumɛn ye a jogo jumɛn b'e la yala silamɛya ɲuman min ni ala kira nana n'a ye e b'a ka ten wa ni e ta t'o ye fo da silamɛya e bɛ jɔnni bɔ a ta la bilen ka don e ta la fo nin de ka faamuya an fɛ an ko bolibatɔlaw ka boli bila o ko ɲɛsin ala kelen ma mɛ a bɛ boli bila k'a ɲɛsin ala kelen ma mun kama dɛ ala ko an k'ale bato kun de la o tari m'a fɔ ɲɛkɛsin ala ma kun de b'a la an ka balo ɲɔgɔn ka ya hɛrɛ la silamɛya n'i b'a ɲini kun min b'a la ala batolen ni ala dɔnnen ko a ye min ɲini an fɛ an k'a kɛ ten a ye kiraw ci an ma ni fɛn minnu ye ko an ka ɲɛsin o ma mɛ e ko nin ka boli sɔn dabila a ka ala kelen minɛ mɛ min ɲinilen don ala kelen minɛli la e yɛrɛ t'o ka fiyewu a bɛ gɛlɛya e ka se k'ale la faamuya sabu ala dɔnni o ye ala ye an bali fɛn minnu na nka e ka baara ye o ye e ko e bɛ kuma dɔ fɛ a bɛ gɛlɛya nin de la bi silamɛya ka gɛlɛn kosɛbɛ ka mɔgɔ la convaincu ka mɔgɔ la sɔn silamɛya yɛrɛ ye k'a bɛ k'a fɛ ka don a la
bisimila ka gɛlɛn o billahi nga o de la an kan ka ɲɛsin ala ma ko a ka kira y'an bila jumɛn kan Muhamadu Mustafa nana ni mun ye o ye jogo ye ni de fɔra wa ni de kɛlɛla anw fɛ yan mɔgɔw fɛ minnu ko kan ka dɛmɛ o ma fɔ nka fɔbaw sɔrɔla la olu de kun kan ka fara u kan k'u dɛmɛ ko ni min fɔra tiɲɛna nin de ye silamɛya ye billahi silamɛya ti foyi ye fo jogo n de fɔra dɔw y'a kɛlɛ k'u ye fɛn bɛɛ bin ka bɔ silamɛya la u ko seli t'a la bilen sun tɛ bilen ko jogo don seli tɛ sun tɛ jogo don la an m'o fɔ an ko seli b'a la sun b'a la nka an ko jogo de don sabu seli nana fɛn min dɛmɛli kama jogo don a ye kuranɛ yɛrɛ dayɛlɛ suratul ankabut kuranɛ ko di wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un ala ko aka kirama ko seli jo sabu seli be seli jogo fatani ka bɔ wale jugu ma hali fɛn minnu ngone do ni be seli la i b'a dabila ala seli di kun ye o de wa awɔ jɔnni y'a di ala min ye seli di a ko ni di kun b'a la ko a bɛ jogo minnu danga k'a y'a di o de kama an ni seli ka bɔ an nana fɛn min kɔlɔsili kama o na bila an ɲɛ dɛ anw min de fɔ n ka kuma dɔ la u bɛ na n'u ka stratégie ye ko n'i y'a ye jogo yɛrɛ tɛ se ka kɔlɔsi fo seli de y'a kɔlɔsiba ye k'o kɔrɔ seli ka bɔ a ye o b'o de fɔ e ye o ye u b'a fangolo si ma nka na ne k'a fa ɲuman si ma wulibali don ɲininkali k'a tigi la ko ka kɔ seli faridayali ɲɛ mandenw ka ko yala mun b'u bolo yala ala kira cilen ko a kuma foyi fɔ u ye wa a kun ye fɛn f'u ye a kun ye mun f'u ye k'u ka tile u ka kɛ laadiri ye u ka sinjiw tugu faama kana bi fanda kan kira kun y'u bali fɛn minnu na o ye jogo juguman ye k'u bila jumɛn kan jogo ɲuman u y'o baara min da k'o daminɛ ala ye seli da ka kira ma o de kɔfɛ san 11 ka faridaya mandenw kan ko nani di u ma u ka seli jɔ munna sabu baara min dira u ma n'o ye jogo sira taamali ye a b'u dɛmɛ o la kuranɛ bɛɛ lajɛ a bɛ ten de o la n y'o de fɔ min bɛna kɔlɔsili la tuma dɔ la a bɛ min kɔlɔsi o b'a ɲɛ de o ye anw ka fa ɲuman ɲɛsintɔ ye ma ɲininkali ye min ye faama min bɛ a ka palais kɔnɔ kɔlɔsilikɛbaw b'a la o minnu bɛ k'a ka da kɔlɔsi marifatigiw yala faama bɛ olu ɲɛ wa walima olu bɛ faama ɲɛ de a faama b'olu ɲɛ dɛ n'i y'olu jɔlen ka si u ɲɛna ka faama kɔlɔsi ɲankuma a jɔyɔrɔ ka bon olu ta ye o de la n y'a sɔrɔ n balimakɛ Muhamadu Madani ka darisu dɔ la ka wajulo dɔ senfɛ a ko u b'a masiri aw ye de ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ ko k'a fɔ min kɛra kɔlɔsilikɛla ye k'o de nafa ka bon a bɛ ka min kɔlɔsi ye ko o misali ye jumɛn ye ko furakisɛ a bɛ bila plaquette min kɔnɔ k'an k'o ta k'a lajɛ ko yala plaquette tɛ ka furakisɛ kɔlɔsi nɔgɔ ni microbe ma wa o ye tiɲɛ ye plaquette bɛ ka furakisɛ kɔlɔsi dɛ mais ni ɲininkali kɛra ko furakisɛ ani plaquette yɛrɛ ko jumɛn de ye nafama ye furakisɛ de ye nafama ye dɛ ni furakisɛ binn'i bolo ni ko i bɛ plaquette in da ma d'a la o bɛ sɔn ka dɔ fara dɔ kan dɛ ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma o de la kira nana ni min ye o ye jogo ye jogo ka tanga nin de ɲinina ala kira fɛ wa o de kan ka sabati o de la seli Seydou Ousmane Madani Haidara a ka laseliw la a y'o de fɔ a ko seli tɛ silamɛya ye a ko silamɛya ye jogo de ye silamɛya ye jogo de ye nka karamɔgɔ kɛlɛla minnu ma faamu fɛ an b'a fɔ ten o ye a mɔgɔ fɔlɔw ye minnu ma faamu ani minnu d'a fɛ a kɛlɛla ni nin kumakan in de ye k'a ko seli tɛ silamɛya ye seli tɛ silamɛya ye jogo de don ko jogo de ye silamɛya ye a kɛlɛla mais mɔgɔw y'a fɔ minnu kɔnna Seydou Ousmane Madani Haidara ɲɛ
nka kuma dɔ la olu ta yɛrɛ ka to ye kuma dɔ la minnu t'a dɔ fɛ o la an b'a fɔ minnu ma faamu minnu t'a dɔn o y'olu ka faamu ye mais minnu n'o y'a dɔn k'a kɛlɛ olu ta bɛ kɛ jumɛn ye ko an tɛ karisa de fɛ n'o tɛ bɛɛ y'a dɔn ko nin don sabu alakira mana foyi kama min kɔ a yɛrɛ de ko ten ko innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq a ko n'a ma ne ci kun dɔn cira kana jogobaw de dafa ne alakira nakun ye nin ye kira nakun fɛn jumɛn bɛ bila o sanfɛ bilen ɔ seli dira kana o de dɛmɛ jogo o de la i b'a sɔrɔ Ibn Jawzi ka kumakan na tarima fam Ibn Qayyim al-Jawzi a ka kumakan a b'a fɔ de ko jogo diinɛ bɛɛ ad-diinu kulluhu khulqun a ko diinɛ bɛɛ ye jogo de ye karamɔgɔ ko silamɛya ye jogo ye cogo min dɛ ale ko diinɛ bɛɛ bɛ bɛn fɛn min ma ko jogo don faman faakaka fil khulqi faqad faakaka fi diin a ko diinɛ bɛɛ ye jogo ye ko wa n'a bɛ diinɛ cɛw ɲini ko alimami min bɛ premier arana ka seli mɔgɔw ye ko la a kana diinɛ cɛw min bɛ bɛɛ ɲɛ k'a kana ɲini ni alimami ye a kana ɲini ni gulokibatigi ka guloki ye jalamugutigi ta tɛ kɔlɔsitigi ta tɛ bal faman faakaka fil khulqi faqad faakaka fi diin ni maa min ye da jogo la k'o de y'i da silamɛya diinɛ na nin fɔra cɛw fɛ dɔnni cɛw fɛ ka kɔn Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ɲɛ ne Ibn Qayyim al-Jawzi ka kuma ye o tɛmɛ kuma mɛn na tari m'a faamu ne cɛ ye fɛn bɛɛ bɛ bɛn jogo de ma o de la jogo kɛlɛ la sabu ni jogo fɔra fɛn min bɛ jogo sabati mɔgɔw bɛ siran o de ɲɛ o de la karamɔgɔw kɛlɛ bɛ kɛ ko an ka jogo ko in gɛlɛ sabu Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara kuma min na a ye jogo ko in fɔli daminɛ a nana sabati ni min ye ni alakira yɛrɛ nana sabati n'o ye bayi alayidu 6 ye ni jɛngɛrɛ ni jogo ye o de bɛna jɔ olu ka kɛlɛfɛn fɔlɔ ye o ye o la jogo ko in yɛrɛ ka sabati a kɔnɔ o ti bɛn olu ma fiyewu bilahi non i dabali bɛ ban n'i y'a dɔn ka kɛlɛ mɛn jogo ko la bayi a ko la i b'a dɔn ko tiɲɛ na a dɛsɛ yɛrɛ de bɛ yen a dɛsɛ bɛ yen dɛ o ye jumɛn ye sabu ka d'a kan bayi a layidu la n tɛ jɛnɛya kɛ o ye layidu o min b'a kɔnɔ a dɔw ka kumakan na o y'o de fɔ o ko kabiri kɛlɛ ka layidu di n tɛ jɛnɛya kɛ ko n'i ye jɛnɛya kɛ k'o ye a dama jurumu ye e ye layidu fana tiɲɛ k'o y'a dama tiɲɛni fana ye ɲininkali min bɛ kɛ ko nin bɛ fɔ ni faamu jumɛn ye yala alakira min nana ni nin ye sabu dɔw yɛrɛ bolo jɛnɛya yɛrɛ tɛ fɛn min bɛ se ka dabila mais ka sɔrɔ hɔrɔn sɛbɛw olu ka baara ma kɛ jɛnɛya ye la ka kɔ silamɛya ko yɛrɛ ɲɛ anw fɛ yan ka boli to sen na hɔrɔn sɛbɛw ma jɛni jɛnɛya ye ko baara kɛ tan ne de y'a don Usumana da k'a k'a fɔ depuis ale bolo donna kira bolo ka baya k'a bolo ne de y'o fɔ a ye wa han Abubakar y'i bolo banba min kɛ ka bayi minɛ ala kira bolo ne de ko a k'a fɔ ten wa n'i t'a dɔn i da de ne fɔ ne dama de don a ma daminɛ n'a ye a daminɛ n'a ye dɛ bilahi ɲininkali kɛra ko ninnu donna kuma jumɛn e min ko a ma daminɛ n'a ye ko ninnu donna kuma jumɛn ninnu donna fajrul islam ma ada Umar ni Umar dama tɛ ninnu bɛɛ donna silamɛya daminɛ mais kira cilen kɔ depuis kira cira san fɔlɔ min don fɔlɔ min minnu tugura kɔ o ye Ali ni Khadija ye depuis a ye ci f'u ye olu sɔnna k'a minɛ nka Abubakar olu fana tugura a ci san fɔlɔ waati kelen depuis a bɔra ni ci ye olu sɔnna wa b'o cogo la Usumana fana b'o la tari ma faamu sabu Usumana ale yɛrɛ mɔgɔ la kuma min na Abubakar sɔnna a ma dɔrɔn Abubakar bɔra ka taa ni ci ye tari ma faamu ani Usumana ninnu de bɛnna ale ni Usman a n'o bɛnna a n'o tun ye teri ye ani Abdurrahman ibn Awfu ani Sa'ad ibn Abi Waqqas ani sahaba damadɔ a bɛ se sahaba cɛ 6 ma a n'olu de bɛnna n'o ye Abubakar Sidiki ye a ko ne tugura alakira nɔfɛ ka don a ka diinɛ na wala kira in wele kana diinɛ min ma nin de don o yɔrɔ bɛɛ olu ko anw tɛ nin bila dagirinda la bilen
kitabtigi b'a f'i ye n'o ye rijalu hawla rasul rijalu hawla rasul tigi Muhammad Khalid Muhammad Khalid ni y'ale ka walafile rijalu hawla rasul a ko tuma min na Abubakar ye silamɛya ɲɛ f'u ye ani cɛ min nana n'a ye n'o ye Muhammadu ye u bɛɛ b'a dɔn ko fama humma alayhim al-amr wa ma abtaha bihim ash-shaq bal sara'u ila maghfirati Allah tarima fam ko kuma min ni ala kira ka ci fɔra u ye ko koɲɛ in na ko hami si m'olu sɔrɔ n'a ye bilen sabu u y'a dɔn cɛ min fɔra ko a nana n'a ye et puis a nana ni fɛn min ye ko hami ko foyi m'o sɔrɔ bilen u y'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye a ye jinɛya dabila a ye sonyali dabila a ye namara dabila maa man ka miiri ko fila k'o la o la ko yɔrɔ bɛɛ o sɔnna wa ma abtagha bihim shaq tarima fam ko u ma sumaya bilen k'a fɔ sigasiga ka na k'o ma kɛ bilen bal sara'u ila rasulillah o yɔrɔ bɛɛ o y'u tile ala kira ma tarima fam li yubayi'uhu ala al-islami mun ko sɔn ka taa bay'a ka silamɛya kan tarima fam wa ka tila ka silamɛya drapeau kɔrɔta kitabutigi ye nin de fɔ nin cɛ wɔɔrɔ a bɛɛ bolila ka fara Abubakar kan o yɔrɔ bɛɛ ka taa ala kira yɔrɔ ka bay'a de k'a bolo silamɛya daminɛ a daminɛ nka Umar ibn al-Khattab an b'a fɔ olu tubira silamɛya san 6nan kira cilen o san 6nan mais ninnu tɔw bɛɛ donna silamɛya daminɛ wa o donna ni min ye bay'a don dɔ bɛna ɲininka tiɲɛ don koyi a fɔra bay'a nka bay'a jumɛn kun don karamɔgɔ n'i ye karamɔgɔ ɲininka a b'a dɔn a b'a f'i o la an ye nin de fɔ a ye ka kɔrɔ o an ye nin de fɔ a ye n'a ma kɔn an ma a ka dɔnni dɔgɔya ti dɔn walima a ka hasidiya ti dɔn n'a fɔbaw y'a fɔ a ye gɛrɛ o laban na anw y'o de fɔ n ko anw labɛnlen don ka ɲininkalikɛlaw kɔnɔ waati bɛɛ ala ka diinɛ la an ka fɔta k'a bɛɛ jaabi yɔrɔ bɛɛ la a y'a ɲininka an ka fɔtaw la tarima fɔ yɔrɔ bɛɛ olu nana ka bay'a min minɛ n'i y'a ɲininka ko bay'a jumɛn don an bɛ ɲininka yala i bɛ bay'a ko kalama fɔlɔ wa bay'a bɛ taa ka taa tila yɔrɔ min ma i b'olu dɔn fɔlɔ wa kɛlɛ t'a la n'i t'olu dɔn walima n'i b'o dɔn fɛnkɛ ye min ye bay'a kelen kɔni bɛ yen soli t'a la ko al-bay'atu ala al-islami ka bay'a kɛ silamɛya kan i b'o kalama wa o ye jumɛn ye an mago b'o de la e yɛrɛ ka o fɔ an ye sa kuma bɛ yan de a dɔw bɛ yen o t'a dɔn bilahi mais n'i tɛ fɛn dɔn n'a dɔnbaw y'a fɔ n'i tɛ se ka fara a kan a to yen o de la n'i tɛ fara tiɲɛ kan tiɲɛ to a ka taa n'i jɔra tiɲɛ ye a b'i wɔlɔ ka bɔ yen bilahi mɔgɔ caman taara ŋaɲa kɔnɔ tan de bilahi u jɔra ala ka tiɲɛ ye a y'u bɛɛ dɛsɛ ka bɔ yen bilahi o de la an bɛ min fɔ a ye ko kuma min na bay'a ni ɲininkalikɛbaa ye ɲininkali kɛ a la bay'a silamɛya kan o ye jumɛn ye an bɛ ne ta to yen an bɛ e ta to yen min yɛrɛ nana n'a ye an bɛ tugu o nɔfɛ n'o ye alakira ye Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko silamɛya bay'a ye mun ye sabu n y'a f'i ye sisan Jibrila ye Sayyidina Ali ninnu wele ka na bay'a min ma o tun bɛ kɛ jumɛn ye sabu dɔ bɛ se k'a fɔ jihadi bay'a bɛ tiɲɛ don o bɛ yen mais silamɛya kira yɛrɛ ci don jihadi bay'a tɛna di o don dɛ jihadi yɛrɛ faridayara silamɛw ka waati jumɛn san jumɛn karamɔgɔ i b'i jija k'o ɲɛɲini yanni i ka kuma ye fɔlɔ khalifaya bay'a fana bɛ yen nin ye kira yɛrɛ balolen ye a bɛ ninnu wele don min Ali ninnu yɔrɔ i n'a dɔn o fana tɛ khalifaya bay'a ye dɛ an ka hijira bay'a kɛ i n'a dɔn nin tɛna kɛ hijira bay'a ye dɛ jumɛn don e yɛrɛ de bɛ ɲininka n'i ye kira ci don ye a ye bay'a min d'o ma ko o na kɛ jumɛn ye wa o ye silamɛya bay'a de a fɔra i ye ko Abubakar ye mɔgɔ minnu wele ko u y'u teliya ka taa ala kira yɔrɔ mun ka sɔn ka taa bay'a kan ye ko o ye mun bay'a ye Abubakar kun ye mun f'u ye hijira ko kulo wa kalifa sigi don wa mun don silamɛya o bolila ka taa yen de silamɛya bay'a ye mun ye n k'an ka to ala kira yɛrɛ kɔfɛ sa a k'o fɔ an ye ala kira mun de ye silamɛya bay'a in ye dɛ
an ka muslimu dayɛlɛ ɲɔgɔn fɛ muslim ha ummu umayma bintu raqayka umayma bintu raqayka ala de ko ne wulila ka taa ala kira yɔrɔ ubayi'uhu ala al-islam ngo muhammadu ma na to do yɔrɔ n mago bɛ fɛn min na o ye silamɛya baya de ye silamɛya o baya ne bɛ fɛ k'o de k'e bolo fi sahih muslim kira ko n'i bɛ fɛ ka silamɛya baya kɛ ne bolo o ma ima ubayi'uki ala an la tushriki billahi shay'a wala tasriki wala tazni ila akhir ako mbi baya min di ma ni bi fɛ k'a kɛ ne bolo silamɛya baya kan o de a fɔ n tɛ fila fara ala kan a fɔ n tɛ sonyali kɛ a fɔ n tɛ jɛnɛya kɛ a fɔ n tɛ n den faga a y'a sita ye ka wɔɔrɔ jɛlen di o ma ima ma bintu raqayka fi sahih muslim ko silamɛya baya bi minɛ tan de أقول بنتك على بنتك على في شريكة في جلاتة في ملكة زمان كسيرون تكملكم لكن محمد النبار من ينامك أكمل ده أكمل ده أكمل ده أكمل جرو يا فا يا كرهون سيدنا محمد harus akan melakukan mungkin kata apa mungkin syarika mungkin jadaka mungkin lempa mungkin nama kita semua tak terlalu kurang mereka Muhammad yang beriman di namanya akan dengan alhamdulillah an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲama dalo la tv shirifila lajabaw ni ne sɔrɔla ka lasaw ma wasolon ka bɛn novamburu kalo tile 21 ma san 2020 Seyidu Sharif Ahmed Tijani Haidara ale ka laseli nɔ na min kuncɛra ni maa caman ka baya alal islami layidu 6 tali ye min bɛ t'i jɔ fo maa 1000 ani kɔ la. An b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala k'o yira an na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Bani kurasi asimiga